Salut les amis, en bas berfo dans tes folies mina. Oh mon nom est Malik Kunafoni sui, kasui. Anga bimigre territoire mi transition. Chama fanga nyemoko. Ouye jekulu le sigi jekulu min toye CNT Conseil national de la transition. CNT de jekulu toye. Jekulu minu bi fe ko ka député au bois ko nana. Donc au konna we anya fo M5 mo ko ku kana nu ga sega jega barake M5 mo ko ya refusé ku nu ti je ko ga barake amna dugu ko na ka dugu no dum hakli ni ngali ke ko se ku hakli na ta fanye na M5 gani bayina ayan sui an so manef aba sumoko si itogoni jam ne mo ne to Ibrahim Gindo ok bashite so mi dena sirema an chimanche fanga mo présent donc bi fait ka jekulu le former mi se ka député assemblée kono jekulu na bi fama ko conseil national de la transition voilà we anya fo M5 mo ko ma jenay e haklina tay jume ko ka on est haklina tay ko waye parce que point c'est trop complexe quoi ako nyaramina no ko sobe donc ni ko du nyaramina tan alors que changer fanga yela mala ka ban solution be soro chuko mo lambo de ni ko ko ni kera na manya kera ka ban ambe solution ni ko la na manya fanga yela mala ko fanga be transition fana ou beno kan transition ka ban fanga bolo donc comme il n'ont que 18 mois déjà donc on a tout kako benkola au wakati kase on est comme au kuna au kanchen 18 mois kofe aboke sinon ni wakati kele chama kera ama foi sur la regrette donc je pense que na fati kele do la quoi nyera la kele ba na fata la te mo avancer quoi afuma ni kele o chara nyon ko doute avancer donc yak la nga 18 mois kono tout ce que abu fera minke abu bewla on est là quoi. Merci Kumanyana. An so manefa. On ba nso wane de. Ito ni jam. Ani to ni man do fe ka ba. Ni to ko gable. Le so ko gable, de o fe ka ba o. Imatiki de de. Ni fe ga yela male. Ga yela male. O bokare fane. OK. Des fois bashite so mene nan siroma. Ina fo transition mo chamanche fanga mo obiga jekulu do former jekulu mina wele ko conseil national de la transition kasega député mo former mun mi ke député assemblée kono donc ya nya fo M5 mo ri ko kunu ti jekku ga barake ñokon fe e haklina tay jumey M5 mo ko ti ku ka tuy jena tigera kono kana nafiu kada munga nyanzambi woroi o politique mo développement na sambi woro docteur bula ingénieur bula febe bula kalamba suga be bula noko opma sorachin nou kalamba tout là il y a pas de magistrat parmi eux il y a pas de docteur parmi eux il y a pas de statisticien parmi eux il y a pas d'économiste parmi eux donc M5 ku farana chini yombo toro kado nyamana ngabara jamana ndulu kele ndai ha ni anzambi wora ambi jumena di kamina independence tara atulu de boloa atipu de mo boloa usara ka munjirana shweni ngalo ka jamana baylema ni tisengalo ndikele si fo soro jamana ngono yuruku mamne kera ça va c'est assez ils ont fait leur preuve seru dana ou ka sabali quoi jamana mena jamana hina ba ambela ambe independence tara on nyena ya on yimuro cliquer comme ça cliquer kalfa cliquer ka tete cliquer ka ibeka cliquer ka jongda cliquer nimbek ne civilier tabora tamabo shishimabo foi mabo nyana yata wa blangala taw yato ya blangala taw ni munu na ku be baraka ko atuka barake nakadu ka do sentela nakadu kana do ala jena RFI ou ka tu malika boma ha le Mali est vaste wa jamana de kacha lu doronde ou ka demse nundu ku ka barake
ne ne yɛrɛ Asimi ye wallahi min dige bɛ maliyɛnw na min dige bɛ politikimɔgɔw la parce que a tɛ kuma a kana kuma dɛ i ka baara kɛ maa ma kuma na u y'o bɛ maloya kuma de bɛ maa minɛ a k'i da de ye u bɛ ka min kɛ kungo kɔnɔmɔgɔw ɲɛ b'a la o u m'a fɔ ko farabugu bɛ na k'u ka taa u ma taa wa u ma tulu bɔ bolo la u ma dumuni d'u ma u ma fɛn bɛɛ d'u ma u ka fara an na politikimɔgɔw ka fara an na u y'an tɔɔrɔ n'a tɛ se ka f'u ɲɛna an b'a fɔ seede t'a ɲɛ ka gɛrɛ denmisɛnnin ninnu na k'a f'u ɲɛna an b'a f'u ye koyi n'u ye fanga di ninnu ma n'a ka di CNT mɔɔw kana na diɲɛ na yɛrɛ n'a dir'u ma an b'an si ka tirikitɔrɔba la ta kalan tɛna kɛ fɛn tɛna kɛ olu si ka kalan kɛra ninnu y'a ta sisan denmisɛnninw ma don ka kalan kɛ yan u ma kalan kɛ donc u ka fara an na sa k'an du ye an sɛgɛnna mɔɔw sɛgɛnna u bolo politiki kuma na politiki kuma ye nkalon de ye namara don janfa suɲɛni tɛ se foyi la o kɔ ne kɔni ye dalaka ye o ne dalaka ye han wa ne ni ɲɔgɔnna 100 nin kɔni ye occasion de ye bi an ka kuma wa an y'a fɔ a ye a ka taa a k'a fɔ bɛɛ k'a mɛn n ka numéro ta. Merci beaucoup. An sɔgɔma ne. Wa an b'a an tɛ. I tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ ko Yaya Tarawele. Yaya Tarawele. Ok baasi tɛ an sera ma sɔgɔmaden na bi question mi Conseil national de la transition mɔgɔ ka ko kan u bɛ fɛ ka jɛkulu former jɛkulu min n'a bɛ se ka kɛ député assemblée kɔnɔ donc u y'a ɲɛfɔ M5 mɔgɔ ye M5 mɔgɔ ko k'u n'u tɛ jɛ ko ka baara kɛ e hakilinata ye jumɛn ye o la. Ouais, la formation du comité national de transition est aujourd'hui nécessaire parce que le Mali ne peut pas rester sans une assemblée. Là, effectivement, les représentants du peuple vont là-bas et pour soumettre les doléances, effectivement, des gens. Donc, un pays sans l'assemblée est un pays qui est sans âme en ce moment pour moi. Donc, il faut impérativement, avec le refus du M5 RFP, je trouve que c'est très très normal. Parce que là, le Mali, effectivement, est fait d'intellectuels. Pas que d'intellectuels, mais les militaires, s'ils ne se sentent pas à mesure, effectivement, de composer avec... et pour la formation d'une assemblée, je trouve que c'est anormal. Dans un pays de démocratie, il faut quand même une assemblée. Avec cette chute de IBK, là également, le pays est resté sans âme, malheureusement. C'est ça mon point de vue. Dire qu'il est là, comme le disent les gens de M5 RFP, je trouve que c'est absurde. Absurde. Le Mali est fait pour nous tous. Ceux qui ont fait, il y a eu des civils qui ont fait, effectivement, qui ont échoué, mais je crois que ces militaires-là doivent être au niveau de compétition. Pour ça, c'est mon point de vue. Merci. Antle nefa. Ma antle. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Mama Tikambo. Mama Tikambo. Ok, basi tɛ sɔgɔmaden an sera ma. Cɛmancɛ fanga mɔgɔw u bɛ fɛ ka jɛkulu dɔ former jɛkulu min n'a bɛ se ka bila assemblée kɔnɔ ka kɛ komi député u ka député donc u y'a ɲɛfɔ M5 mɔgɔw ɲɛna M5 mɔgɔw ma sɔn u ka kuma k'u n'u tɛ jɛ ka baara kɛ e hakilinata ye jumɛn o la. Bon ne hakilinata ye mun ye o la a daminɛ cogo de ma ɲa parce que M5 mɔgɔw ni sɔrɔdasiw jɛra ko caman ma depuis a daminɛ. Donc M5 mɔgɔw y'a yira k'u y'u janfa a bɛɛ la a nana se nin fana ma sɔrɔdasiw b'a fɛ k'a bɛɛ de ta n'i ko i b'a bɛɛ ta n'a bɛɛ tora i bolo ne bolo o ye ko nɔgɔyalen o parce que ni olu yɛrɛ k'u bɛ mɔgɔ 20 de kɔ ta ka tila k'u ka mɔgɔ k'a ɲɛmɔgɔ ye o kuma civiliw olu don yɔrɔ y'a la mun ye bilen parce que n'a fɔra jamana ko bɛɛ de kan ka kɛ damakɛɲɛ jamana ko la. Hali ni ye coup d'état kɛ M5 mɔgɔw fana jo b'u bolo dɛ parce que olu de bɔra k'u ka tile kɛ tile la ani sanji la k'u ka mɔgɔw faga donc sɔrɔdasiw yɛrɛ nana M5 mɔgɔw ka fɛn na k'olu nana u ka baara tɔ dafa k'u bɛ fanga di civiliw ma n'aw y'a fɔ n'aw m'a kɛ ten a y'aw ka président sigi ka vice président sigi ka premier ministre sigi n'an sera nin fɛnɛ ma
vraiment ne M5 mɔgɔw kun kan ka bɛn la ni maliyɛnw bɛɛ k'u fana hakilina ɲini baara kan ka kɛ ni hakilina mun ye k'u hakilina ɲini a ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o de bɛ se ka jamana in bɔ bolo la n'o tɛ jamana in bɛ dingɛ min kɔnɔ bi sɔrɔsi tɛ se M5 tɛ se majorité tɛ se mɔgɔ si tɛ se fo maliyɛnw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ vraiment dɔ kɛra nin ɲɔgɔn sama-sama in na quoi sɔrɔsiw fana k'a lajɛ olu fana ye dɔw sɔrɔ ten donc ni M5 mɔgɔw ka bɛn la ka nin fana ɲɛmɔgɔya d'u ma k'u fana hakilina ɲininkali kɛ ani maliyɛn bɛɛ k'i ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ pour que an mago bɛ Mali kura mun na Ala bɛ se k'o nɔgɔya an maliyɛnw ye o kɔni ye ne hakilinata ye. Merci kuma ɲɛna. An sɔgɔma ne fa. Ma ni sɔgɔma somɔgɔw bɛ di. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Dirisa Dumiya. Dirisa Dumiya. Ok basi tɛ sɔgɔma an sera ma question bi min kan an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw u bɛ fɛ ka jɛkulu dɔ de sigi jɛkulu min tɔgɔ ye ko CNT Conseil national de la transition jɛkulu min bɛna sigi n'an ka députés bɛna bɔ a kɔnɔna na donc députés ninnu u y'a ɲɛfɔ fɛngɛ ye M5 mɔgɔ ɲɛna pour que u n'u ka se ka jɛ ka baara kɛ cogo min na M5 ko k'u n'u tɛ jɛ ko ka député sigi e hakilinata ye jumɛn ye? Hakilinata ye min ye cɛmancɛ fanga nin bɛ ka tanba di M5 ma ne t'a dɔn M5 yɛrɛ bɛ ka min ɲini Mali nin kɔnɔ hali bi quoi parce que ni M5 ɲini a bɛ k'u bolo ko Mali de ta ye Mali ye aw jɛra a ye fɛn min kɛ a ko président ka taa aw bɛ mun de kɛra ɲinina ye donc n'aw mɛ sɔrɔ ka n'olu ko k'olu tɛ sɔrɔ o député sigi la aw taara Mali bɛna cɛ olu ye kama ou bien olu dɔrɔn de maliyɛn dɔrɔn yan donc cɛmancɛ fanga bɛ se ka min kɛ n'u ka fanga bɛ se ka taa ɲɛfɛ a sɔrɔ ninnu tɛ M5 tɛ u k'a kɛ ka taa n'a ye M5 kun bɛ fɔlɔ wa Mali kun ta ka taa M5 nalen de b'a ka Mali tiɲɛ o donc min bɛ ne fɛ ka ɲɛfɔ o de ye nin ye. An tile ne kɔrɔkɛ. An tile balimuso. I tɔgɔ ni jamu? Ko Mamadu Sangare. Mamadu Sangare. Sangare basi tɛ an sera ma bi an ka question mi cɛmancɛ fanga mɔgɔw u bɛ fɛ ka jɛkulu dɔ de sigi jɛkulu min tɔgɔ ye ko CNT Conseil national de la transition donc CNT de ye jɛkulu tɔgɔ ye jɛkulu min n'u bɛ fɛ ka députés bɔ a kɔnɔna na donc u y'a ɲɛfɔ M5 mɔgɔw ɲɛna k'u ka na n'u ka se ka jɛ ka députés fɛngɛ M5 mɔgɔw k'u n'u tɛ jɛ k'u ka baara kɛ hakilinata ye jumɛn ye? Ne hakilinata min ye min di baara kɛ jamana kɔnɔ an bɛ wele fɛ ni min tɛ baara kɛ jamana kɔnɔ an t'o fɛ ba fɛn fɛn sigilen fɔlɔ a si ma an ma si nɔ ye mais sisan min di se fanga kura min nalen min di se k'a ɲuman kɛ an y'o fɛ a y'o sigi min tɛ se ka ɲuman sigi an y'o to yen ne kɔni hakilinata min ye kɔfɛ wele o de ye. Ne ba ne hakilinata ye min ye o ko la o ka nɔgɔ n b'aw yɛrɛ fo fɔlɔ wa an hakilila ɲininkali la bon moi je crois que au moment tɛ sisan ye quoi donc ne bɛ se ka min fɔ o la M5 mɔgɔw u kana an ka jɛ parce que jamana curunen don jamana bɛ yɔrɔ min na jamana mago bɛ bɛɛ ka dɛmɛ de la donc u kana u n'u sɔrɔsiw an ka jɛ an ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ kɛlɛ wagati tɛ sisan ye quoi u ka dusu bila an ka baara kɛ o ye ne hakilinata ye. Merci kuma ɲɛna. Bon ne hakilila M5 mɔgɔw man ka ban si c'est vrai que an bɛɛ ta ye faso ko de ye M5 man ka ban cogo si la ne yɛrɛ mun filɛ ne tun bɛ M5 la mais an tun bɛ biti mun nɔfɛ ka régime changer régime changer la bi taabolo kura mun kan ka taa et moi je crois que an bɛɛ kan ka fara transition mɔgɔw kan pour que ka se ka a ko lataga ɲɛ voilà o ne hakilinata ye. Merci kuma ɲɛna. Fo n'a ka se ka min ye quoi M5 mɔgɔw bɔ la parce que M5 ninnu tɛ jateminɛ ko ye olu tɛ place ko de an bɛ fɛ ka Mali la baara de u ko M5 mɔgɔw bɔ ne mɔgɔ dɛ M5 mɔgɔw tɛmɛnlen o kun b'a la o ma se ka fɔ n ye vraiment ne ko M5 mɔgɔw bɔ yɛrɛ de fo a kɛ mɔgɔ min jama bara an mɔgɔ yɔrɔ la awɔ. Merci kuma ɲɛna. Ayiwa aw yɛrɛ bɔra ka dukɔnɔdenw hakilina lamɛn sisan u y'u hakilinata fɔ nin ko in kan donc an b'o fɔ ye an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina aw ka an ka page suit ka j'aime ani commentaire baden kɛ an ka video kan anw bɛ yan nɔ aw kunnafoniya de kama a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.